Kau dan se anga kene ko iba ko maliba foli kene be ake korlen cogo mina be anga wole sera mali kono dongri dalaba doma sani anga do anga yingalu la anga yoro dama abena togoni ajamu ko ani abara yoro mina ana sigle me yoro mina abena ida do la ka onye ko anyana idan se maliba foli kene ko no ba pour passer bashi foiti n'est-ce pas OK sani anga tanye me foli di en fleva bela gelema ne toye Barnabas Diabaté communément appelé le griot de Jésus Matika Deliba en somo olube kati mais reste yoro bene me kalabangurama OK Diabaté pour passer et danser. Voilà, donc ça n'a pas donc parce que la présentation est beaucoup dit le griot de Jésus. Oui, Matika Deliba. Pourquoi mon Matika Deliba? Matika Deliba, nous avons parce que nous avons les calais. Ani Matiki de autanuli ni fin cinéma. Donc aller donner tanuli kakan au-delà unkera aller la djene. D'accord, Matika Deliba est dans ces malva pour les Kenakono. Voilà, donc amena tanye ka ingininga yala Barnabas Diabaté. Voilà, mo chama be idon mali chrétien donc likunda. Voilà, patibe oreke. Voilà, e nana don dala to de pataka di mo chama ka don yala e nana don dala to mina. Bon, kabi ne ka dogo. Donc da kun kadne nkume demsen koralla. Donc nkume dongile da bon donc lu kumenye depuis wakati mo ko kumba fonye ko nga depuis 2006. Mo ko kumba fonye ko ngani li fa donc dai donc mais ne kunta ajati sebe ko fo wakati mununa nere na to ka ye mbi sugon ka ye mbe donc dawla sam sans faire donc me donc da mo ko be ni sonja ola ne fa ye donc la gesere ka ma barake ma jili tanuli age Matika Deliba tanuli ko ni yana tanuli na fa bala ko sobe mais mina ingininga voilà parce que ni mali kona la bi na fara ko iye Diabaté ka kila ga ye ka ko ibe dongli da Matiki voilà yala mo do ma dile ka ingininga yala yere soro Matiki la to mina pour ka dongli yere da chrétien kuna mo ga de la ka ingininga la o je jabi mendi ne afo ne bangana ka dana soranga so donc ngone fa ko nti dana ba nga ale tubira mais ne ba ko ni ale tumbe dana so kono donc ne fa tubira ka dana ba donc ne na dana soro anga so kono donc ne fa na kera donc e mbe ga na je imana ke aramade jon bela jele mo be Yesu la ka ke ekisi bay voilà donc si akota la jamu kota la to kota la bere mo be kesede la voilà donc Barnabas donc le da depuis ya damne voilà donc ya damne demsen kural la ou ye donc la damne ko balé ne adamne demsen kural la OK o kara église jumana o kara mayna voilà mayna be kay région na très bien voilà mais depuis ya damne ka c'est ça moi yala ye album jolle ke bon ni album kelen de bo ya album kelen bo ani single do de mana OK donc o album titre est mais o album titre anjigi kanati alala mon est motivé ka album ko da anjigi kanati alala ne o album titre parce que na me tien belama jatimne donc mo ko jigi tigalen do ala o ka o jigi la fin oro kan mununi ala tikelen do jigi dalen do bolu kan do jigi dalen do moru kan do jigi dalen do somo fana donc mo ko tiga ala ko tin ko bolu dabala ble mo ko jigi tigalen do ala la donc ne fana e album titre ke anjigi kanati ala ya pour que mo ka don ka ko ala bi se ko la voilà donc le kunguru ni fitini gele tan anga tayeli e ngini ngalwe korobole o kacha diela anjigi kanati ke alala anga ala dele korobolila
ala bɛna jaabi kɔrɔbɔliw ka ca diɲɛ la an jigi kana tigɛ ala la an ala deli kɔrɔbɔli la ala bɛna jaabi. C'est ça. D'accord. Donc bi Mali chrétien donc le kunda. Bon, kaye parce que tu es jeune. Voilà. Donc ni est jeune sans ni donc dans la jeunesse. Voilà. Donc o be ɲininkali dɔ bangene kɔnɔ yala Mali chrétien daminɛra yɔrɔ b'a dɔn dɔnkilidala dɔw bɛ yen Mali chrétien kunna n'i y'u tɔgɔ fɔ mɔgɔw bɛ u dɔn parce que u kɔnɔ u ye dɔnkili da matigi ye. Voilà. I ni olu kɔrɔbalen dɔw ka fréquentation bɛ cogo di yala i ni a dɔw bɛ ɲɔgɔn fréquenter yan. Oui, ni a dɔw bɛ ɲɔgɔn fréquenter. I n'a fɔ Ezekiel Kulubali, Ezayi Kulubali ani Boubacar Jara ninnu bon ani Robert Fane. Donc ni olu bɛɛ bɛ collaboration na. N'olu bɛ collaboration na. Non, c'est très bien. Yala olu ka bilasiraliw fɛ a y'i permettre ka amélioration don i ka dɔnkili nasira fɛ non? Awɔ, a ye amélioration don n ka dɔnkili nasira fɛ. Parce que n ye avant-dernier dɔnkili min bɔ Yesu ye sira in na. Bon u ka conseil fɛ n'i ye o dɔnkili in lamɛn parce que o de bɔra album kɔfɛ. C'est ça. Album kɔfɛ o de fɔlɔ bɔra. Donc n'i ye o dɔnkili jateminɛ ka album lajɛ différence bɛ yen. Différence bɛ yen. D'accord, Barnabas. Maliba fɔli kɛnɛ kɔnɔ yɔrɔnin dɔ bɛ an b'a wele ko avis de fan. Voilà, donc o ye faniw ka ɲininkali ye. Bi avis de fan na ɲininkaliba kelen de b'an bolo. Voilà. Donc ni a tɛ kɛ baasi ye n bɛ fɛ ka o ɲininkali kɛ i la. Voilà, je crois que faniw ɲɛ bɛ an na. N tɛna fili a ɲininkali la. Donc i ka faniw ko Barnabas ye kamalen min ni a cɛ ka ɲi. Ani u y'a jate minɛ k'a fɔ ko Barnabas ni musomaninw ka di. Kosɛbɛ. Voilà. Donc e ni musomaninw ka di kosɛbɛ. Voilà, e bɛ se ka o ɲɛfɔ cogo di? Yala a bɛ cogo di? Bon, ne ni musomaninw ka di mais ne ni musomaninw yɛrɛ dɔrɔn fana man di, ne ni bɛɛ ka di. D'accord. Parce que ne ye mɔgɔ min ye, mɔgɔ o mɔgɔ ni ne jate ko ne ye ka mɔgɔ ye, ne fana b'i kɛ n ka mɔgɔ ye. Donc teriya dɔrɔn de bɛ ne ni u cɛ sinon fɛn wɛrɛ tɛ yen. Teriya dɔrɔn. C'est vrai parce que dɔnkilidala ko ka di musow ye kosɛbɛ. Hali ni bɛ Ala ka kuma lajɛ kuma min na Dawuda ye Goliath faga. Donc muso bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ko so bɛ mɔgɔ caman faga Dawuda waa 10 caman. Donc o ka di musow ye kɔrɔlen. Voilà. Donc sinon foyi wɛrɛ tɛ yen. Voilà, an minnu ɲɛ bɛ an na Barnabas quand même a ma furu kɛ fɔlɔ ou bien? Voilà, mais maminɛli kɛra ou foyi ma kɛ fɔlɔ? Non, foyi ma kɛ fɔlɔ. Mais o bɛɛ n'a ta teriya de bɛ ani musomaninw cɛ. An minnu ye faniw ye o kunpan bɔra aw la. O tɛ yan? Voilà, an bɛna taa ɲɛ diɲɛ baara fɛn o fɛn n'i y'a ta ka jateminɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la i b'a sɔrɔ nɔgɔyaw b'a la i y'a ye nafaw fana b'a la. Voilà, depuis i ye dɔnkilida baara daminɛ donc i bɛ se ka fɔ an filɛbagaw ye Barnabas ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ani i ye nafa minnu sɔrɔ dɔnkilida baara la. Ok, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Diɲɛlatigɛ baara o baara n'i bɛ a la gɛlɛyaw b'a la i n'a fɔ nɔgɔyaw b'a la cogo min na. Donc ne kɔni ye gɛlɛya min sɔrɔ dɔnkilida ta fanfɛla la o ye mɔgɔw ye. Donc parce que ne ka dɔnkilida daminɛ waati caman tun bɛ k'a fɔ ko ne ka dɔnkilida tɛ nin fɛn ye ne bɛ ka n yɛrɛ kɛ dɔnkilidala ye ten. Donc kuma caman fɔra quoi. Surtout ne ka enregistrement fɔlɔ yɛrɛ la ne ye dɔnkili 3 de bɔ ɲɔgɔn fɛ. Donc o dɔnkili 3 bɔlen kuma caman fɔra kelen b'a la ko an ka kɛ ɲɛjiraba ye. Donc o dɔnkili yɛrɛ kuma caman fɔra o dɔnkili na yɛrɛ. Caman bɛ k'a fɔ ko ne yɛrɛ b'o dɔnkili la ko yala ne yɛrɛ ye ɲɛjiraba ye kuma caman fɔla. C'est ça. Donc mais ne ma olu si jate parce que ni Ala ye nin fɛn d'i ma mɔgɔw ka kuma kana i bali ka nin fɛn bila baara la. Donc ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Ala de ye nin fɛn di ne ma. Donc o la ne b'a bila baara la ne ɲɛ jɔlen bɛ Ala dɔrɔn de la mɔgɔw ka kuma tɛ. Donc i ye nafa min fana sɔrɔ a la. Bon n ye nafa dɔw sɔrɔ a la parce que n welela mariage dɔw kɛnɛ kan. Donc mariage caman donc olu la a ye dɔɔni sɔrɔ. D'accord, i ye dɔɔni sɔrɔ o la. Parce que dɔnkilidala o fana olu ye marché ye. Voilà, donc chrétien aw b'o de wele ko gombo. Gombo. Voilà, très bien.
ok o ye fɛnɛ nafa dɔ ye ani fɛnɛ n'i bɛ dɔnkili da ala ye ala ka duba fɛnɛ ye nafaba ye o ye nafaba ye donc ka fɛnɛ i jija ala ka baara kanuya min b'i la taa ɲɛ ni o ye maliba fɔli bɛ yan o de kama wala ka artiste ka u permettre u ka da u yɛrɛ la ka dɔn ko vraiment u kana jɔ u yɛrɛ la nafaba de bɛ u la ala ɲɛkɔrɔ an minnu fɛnɛ bɛ k'an lajɛ an tɛ sɛgɛn k'a fɔ an ɲɛna a y'a abonné an ka page YouTube ani an ka page Facebook kan walisa an bɛ nin fɛn o fɛn kɛ aw ka se ka a kunnafoniw sɔrɔ ani n'a ka di ye fɛnɛ k'an ka émission sponsoriser numéro bɛ tɛmɛ dugumala la i bɛ weleli kɛ n'i ye weleli kɛ kankan o bɛ sɔrɔ ka ɲɛfɔ i ɲɛna Barnabas voilà donc a ka d'an ye ka taa ɲɛ ni an ka ɲininkaliw ye voilà donc i ko i ye album bɔ parce que n'i bɛ don studio la musakaw de b'a la yala dɛmɛbɔ de bɛ Barnabas Jabate la voilà pour que i ka se ka ninnu bɛɛ réaliser ou bien e b'a kɛ cogo di bon dɛmɛba fɔlɔ min bɛ ne la o ye ni sɛnɛ awɔ parce que ale ni sɛnɛw de bɛ an dɛmɛ hali n'i y'a ye an bɛ se ka double version ta k'a kɛ dɔnkili o bɛɛ ye ni sɛnɛw ka dɛmɛ c'est ça donc parce que ni matigi ye nin fɛn d'i ma ni sɛnɛ bɛ dɛmɛ a baara la kosɛbɛ donc ni sɛnɛ ye dɛmɛba ɲuman ye ni sɛnɛw bɛ n dɛmɛ n ka baara la o kɔfɛ bon ne yɛrɛ ka n ka financement ta fanfɛla la donc dɛmɛba tɛ n na o fanfɛla la parce que n yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ financer n yɛrɛ n ka album n ka singles donc n yɛrɛ de b'a a bɛɛ financer n yɛrɛ donc mais dɛmɛba wɛrɛ minnu fana bɛ n na o ye parce que i mana kɛ cogo o cogo n'i bɛ tanuli kɛ mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ dɛmɛ ni ala deliw ye donc dɔw bɛ dɛmɛ ni ladilikanw fana ye donc o fanfɛla la dɛmɛbaw bɛ n na kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ to ka n bilasira n ka dɔnkilida hokumu kɔnɔna la c'est ça donc an b'an profiter ka mun fɔ faniw ɲɛna ka ɲɛsin Barnabas Jabate kan parce que faniw caman bɛ Barnabas Jabate n'u y'a ye u bɛ tɛgɛrɛ fɔ u bɛ kule u bɛ yɛlɛ i y'a ye k'a sɔrɔ n'i y'a mɛn Barnabas Jabate musaka dɔw fana de bɛ yen a kan ka jɔ min kɔrɔ donc an minnu ye faniw ye an k'an jija k'an ka artistes dɛmɛ kosɛbɛ musaka ko ta fanfɛla la parce que hali u bɛ déplacement min kɛ ka taa studio la o bɛɛ ye musaka ko de ye voilà donc ani a ye u ka album san fɛnɛ album sanni o nafa ka bon kosɛbɛ o de la maliba fɔli fɛnɛ ye plateforme ye min bɛ artistes ka dɔnkiliw feere donc n'a ka di ye ka i ka artiste k'a dɛmɛ ni musaka ye i bɛ se k'a ka son san hali internet fɛ Orange Money fɛ a bɛ sara voilà nin bɛɛ bɛ artistes dɛmɛ o tɛ yan voilà faniw k'u jija o la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ donc i ko ko i yɛrɛ de b'i ka musaka fanbaw ta donc o b'a yira k'a fɔ k'i bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ dɔnkilida ye ou bien a musaka bɛ bɔ dɔnkilida de kɔnɔ bon n bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ dɔnkilida ye parce que n yɛrɛ ye électromécanique de kalan kɛ donc n bɛ o de ɲɛdɔn c'est ça donc hali k'a sɔrɔ n ma gouvernement baara sɔrɔ fɔlɔ donc mais n mana marché ni minnu sɔrɔ n bɛ olu kɛ c'est ça o ɲana voilà sisan an sera an ka ɲininkali yɔrɔ min ma donc o de filɛ nin ye yala i ka projet jumɛn b'i bolo baara bolodalen jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin dɔnkilida baara ma bon projet fɔlɔ min bɛ n bolo o ye deuxième album ye o projet bɛ sen na donc a dɔnkiliw bɛɛ labɛnna ka ban donc a tɔ ye n ka taa don studio la k'a bɔ o projet bɛ yen ani fana n bɛ fɛ ka concert d'évangélisation dɔw fana kɛ bon kelen tɛ concert d'évangélisation dɔw donc parce que a ka di n ye ka taa dans les différents quartiers donc ka taa kibaru ɲuman fɔ fɛn kɛ concert kɛ donc olu ye projet ye minnu bɛ n ka programme na minnu bɛ ka programme na voilà donc ka fara o fɛnɛ kan Barnabas Jabate n'a fɔra ko mɔgɔ ye dɔnkilidala ye sɔrɔ yɔrɔ de kan ka kɛ a tigilamɔgɔ la voilà donc e bɛ taa dɔnkili da kɛnɛ jumɛn ni kɛnɛ jumɛn de kan ani i bɛ lasɔrɔ cogo min na k'o fɔ an filɛbaaw ye bon ne bɛ dɔnkili da kɛnɛ minnu kan kɛnɛ o kɛnɛ bɛ yen k'a fɔ ko ala ko de don i mana Barnabas wele ne bɛ taa o kɛnɛ kan bon n'i mago bɛ Barnabas la ka Barnabas sɔrɔ i man gɛlɛn bon sani an ka taa nɛgɛjuru sira la i kɛnɛ o kɛnɛ donc mariage b'a la mariage b'a la baptême voilà dendialamaw b'a la voilà ni église anniversaire ni église kɔnɔ fêtew bɛ yen hali batoli yɛrɛ fɛ n'a ka di dɔ ye par exemple batoli fɛ n bɛ fɛ Barnabas ka na ok donc nɛgɛjuru sira
77 37 50 40. Voilà, donc nous avons Barnabas là, 77 37 50 40. Donc, il y a un émission émission menacée à Puntiero là, mais ça n'est encore pas qu'à Bonyona. Amena yoro di anga invité ma album kurami ni a barabe senga. Voilà, donc a dongli couple clé ane refrain clé na msega a donglu la apsega o kele fanyana. Album kurami megana. Mi megana. Okay, kurantala. Anyo wonte ne maye su nyogonye. Anyo wonte ne maye su nyogonye. Yesu nana kana ala tojira. Anyo wonte ne maye kanu yala Yesu nyogonte. Anyo wonte ne maye nyuma yala Yesu nyogonte. Yesu nana kana ala tojira. C'est ça. Wow, bravo. Non, vraiment c'est très bien. Donc mais encourager. Voilà. Donc malba foli be walsa anga tamul kala olu ka te ga don ani mo munun be uye fene o be don dala kono yoro la olu ka te ku do ambe a awjali de kama. Voilà. Donc Barnabas sur sera do fene malba foli. Voilà, ni mo bala fene am fene be se ga awla se nyoma. O to menen ko fe akadi aw munun fene na e don dala yi ka o ba production ke Maliba foli fana be production ke studio bangolo voilà ambe o baraw bela jelen ke ni yɛrɛ la an ka site kan ibe ni information bela jelen sɔrɔ o de be tali tananga wala o be tali kan ka be émission na mais an tɛna an kɔfara ka bɔ ɲɔgɔn na f'an ka Barnabas bila a ka foli lase fanu ma ani minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa nin wagati la n ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ani Barnabas kanubaga bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Ko matiki Yesu Kirista ka nɛɛma ani dususuma ka to an bɛɛ lajɛlen. Amina. Voilà, donc o bɛ tali k'an ka bi émission Maliba fɔliw kɛnɛ la an b'a fɔ a ɲɛna a y'aw bɔ n'an ka page YouTube n'an ka page Facebook kan n'a ka d'aw ye k'an sponsoriser numéro bɛna bɔ aw bɛ weleli kɛ o numéro la an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye aw kan bɛ a kɛnɛ wɛrɛ kan Ala ka dugawu ye.